Biye alamisa me kalo tile mugan kelen san ba fila ani mugan wɔɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati togoya la. Mali kunnafoni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka kunnafoni jɛlen ɲini ka di aw ma fo aw sigiyɔrɔ la. Ni an ka bi kunnafoni di waati selen aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Sanga ni wagati an ka wolomasiri ta bɔ cɛsirilen kosɛbɛ yaasa lakana ko ale ni basigi bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogo min na. Kunu araba mɛ kalo tile mugan san ba fila ani mugan wɔɔrɔ a jirala k'a fɔ ko an ka wolomasiri ta bɔ ni Afrika kɔ mɔgɔw ka wulikajɔ baaraw kɛra sababu ye min sen fɛ u ka sanfɛ pankuru fo ka taa se drone ma olu ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka taa bɔ jatigɛ wale tigilamaw dakayɔrɔ caman kan Kidal marabolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Aguelhok secteur kɔnɔna na min sen fɛ u ye dankarikɛ ni maa kofɔlen ninnu na. Fɛn kɔni an ka lakana finitigilakaw ye u cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa lakana ko ale ni basigi bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fantan naani bɛɛ lajɛlen na. An bɛ wagati min na iko sisan fɛn kɔni ye tasuma kasara ye ale de kɔni kelen don degunba ye an ka jamana kɔnɔna na. Bamakɔ suguba fo ka taa se Kayi suguba ma ni sugu kofɔlen fila ninnu bɛɛ lajɛlen jenina kunu surɔ mɛ kalo tile mugan san ba fila ani mugan wɔɔrɔ fɛn kɔni ye Bamakɔ suguba ye a jirala k'a fɔ ka sanga ni nɛgɛ kanɲɛ 19 wagatiw ye Bamakɔ suguba artisanat masuruya la ale kɔni jenina min sen fɛ mɔgɔw bolofɛminɛ caman o kɔni jenina ni tasuma kasara in sen fɛ o de hukumu kɔnɔna na fɛn kɔni ye protection civile mɔgɔw ye olu ye u sen fa ka se ni yɔrɔ kofɔlen na yaasa u bɛ se ka tasuma kasara ale kɔni kunbɛn cogo min na. O wagati kelen an bɛ taa Kayi ni a jirala k'a fɔ ka sanga ni nɛgɛ kanɲɛ 23 wagatiw ye tasuma kasara kɔni kɛra sababu ye ni ka Kayi suguba ale kɔni jeni o de hukumu kɔnɔna na fɛn kɔni ye sapeur pompier mɔgɔw ye olu ye u sen fa ka se ni yɔrɔ kofɔlen na nka o ma bali mɔgɔw bolofɛminɛ caman olu kɔni jenina ni tasuma kasara in sen fɛ. An bɛ wagati min na iko sisan fɛn kɔni kɛra sababu ye ka ni suguba kofɔlen fila ninnu kɔni jeni Bamakɔ suguba fo ka taa se Kayi suguba ma ale kɔni kun ma dɔn fɔlɔ nka maaw b'a la ka u yɛrɛ ɲininka ni o y'a sɔrɔ ko wɛrɛ kɔni tɛ ni sugu fila ninnu kɔni jenini senkɔrɔ. An bɛ taa Jafarabe an ka lakana finitigilakaw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ni ka ciw kɛ k'a ɲɛsin jatigɛ wale tigilamaw dagayɔrɔ ma Jafarabe min sen fɛ a jirala k'a fɔ ko an ka lakana finitigilakaw ka ci ninnu kɔfɛ fɛn kɔni ye Afrika kɔri mɔgɔw ye olu ka sɛgɛsɛgɛli baaraw kɛra sababu ye ni ka taa bɔ jatigɛ wale tigilama ninnu kɔni bolofɛminɛ caman olu cɛnni kan Jafarabe ni o bɛ tali kɛ mugujugu dilanminɛ dɔw olu kan fo ka taa se moto dɔw ale ni mobili dɔw kɔni cɛnni ma min sen fɛ u ye taji bitɔn dɔw fo ka taa se jolinɔ dɔw kɔni ye o de hukumu kɔnɔna na fɛn kɔni ye an ka lakana finitigilakaw ye fo ka taa se Afrika kɔri mɔgɔw ma u cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa basigi ale bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na. Minaka gouverneur ye kunnafoni kɛ k'a jira k'a fɔ ko yaasa basigi ale ni lakanako bɛ se ka sabati Minaka ale ni Minaka marabolo bɛɛ lajɛlen na ko fɛn kɔni ye mobili pick-up ye fo ka taa se motobaw kɔni ma ko olu kɔni bolili bɛna jɔ Minaka dugu kɔnɔna na yaasa basigi ko ale bɛ se ka sabati cogo min na ɲani wagati damadɔ cɛ fɛn kɔni ye ni motoba ninnu ye olu bɛ tali kɛ min na o de ye Sanini Apsonic Aujin fo ka taa se motoba caman olu fɛnɛ ma min sen fɛ a y'a jira k'a fɔ ko mobili pick-up fo ka taa se mobili vitre fumée olu kɔni ma ko olu bolili kɔni jɔlen don Minaka marabolo bɛɛ lajɛlen na yaasa basigi ale bɛ se ka sabati cogo min na. An bɛ taa ɲɔnɔni a jirala k'a fɔ ko mobiliba bolila dɔw kɔni b'a la k'u ka mobiliw jɔ ka sanga ni banbagaci wale tigilamaw ka binkani wale k'a ɲɛsin mobilibaw ma o de hukumu kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko don n'a nataw la ni wale ninnu kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka dɔ fara malo ale de kɔni sɔngɔ kan min sen fɛ sɛgɛsɛgɛli baaraw olu y'a jira k'a fɔ ko malo fanba min bɛ bɔ ɲɔnɔ dugu kɔnɔna na ko ni wale ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka dɔ bɔ olu fanga la. Kunu araba mɛ kalo tile mugan san ba fila ani mugan wɔɔrɔ an ka wolomasiri tabaw ka bolofara min bɛ ni a bɛ wele ko garde nationale ale ɲɛmaa kura chef d'état major de la garde nationale o kɛra général de brigade Dawuda Tarawele ni sɛgɛsɛgɛliw olu y'a jira k'a fɔ ko a bilala mɔgɔ min nɔ la o de ye général de brigade Fambuge Kamara ye.
fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye. Tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka ni logement sociaux ye ale la. I dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la. Tunga lafiya ka ni logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni, Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu. N'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara a ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye. Tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la Burkina Faso jamana kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko Wagadugu polisiw ka wulikajɔ baaraw kɛra sababu ye ni ka tɛgɛda kɛ bingani walekɛla kulu caman olu kɔni kan min sen fɛ u ye bingani walekɛla dɔw minɛ ni olu ka baara yɛrɛ kɔni tun tɛ dɔwɛrɛ ye o de kun ye ka sanu yurugu sɛgɛsɛgɛliw olu y'a jira k'a fɔ ko ni bingani walekɛla ninnu kɔni tun b'a la ka laɲini ka miliyɔn caman olu de kɔni daraki. Fɛn min kɔni ye kulu filanan mɔgɔ ye a jirala k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni ka baara kun tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka bingani wale ta ka ɲɛsin mɔgɔw ma ni ka u bolofɛnw kɔni daraki u la min sen fɛ marifaw fo ka taa se marifa kisɛw ma ale ni a ɲɔgɔnna caman o kɔni sɔrɔla ni maa kofɔlen ninnu bolo. An bɛ waati min na i ko sisan ni maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Burkina Faso kiritigɛlamaw olu ka bolo kan. An bɛ taa Senegali jamana kɔnɔna na Dakar fo ka taa se Senegali dugu caman ma ni a bɛ wagati damadɔ bɔ Senegali jamana ɲɛmaaw tun y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye gɔrijɛgɛniya ye ni o ye homosexualité ye ko ale kɔni don ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na. O de hukumu kɔnɔna na a jirala k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye gɔrijɛgɛni kɛmɛ caman ye o de kɔni minɛna Dakar ale ni Senegali dugu caman na ni sɔmi kɔni kɛra u la k'a fɔ k'u ka baara de kɔni ye gɔrijɛgɛniya ye ni o ye homosexualité ye. An bɛ wagati min na i ko sisan fɛn kɔni ye ni maa kofɔlen ninnu kɔni ye ni u ka baara de kɔni ye gɔrijɛgɛniya ye u bɛɛ lajɛlen bɛ Senegali kiritigɛlamaw olu ka bolo kan k'a sabu kɛ k'u ta la k'u ka jamana sariyaw olu kɔni labato. Sibiri don mɛ kalo tile 17 san 2026 Nigeria finitigila ka 7 olu bɔnɛna o de na ka sangani jatigɛ wale tigilamaw ka bingani wale ka ɲɛsi Nigeria région min bɛ ni a bɛ wele ko État Sokoto o kɔrɔ yan fan fɛ min sen fɛ a jirala k'a fɔ ko ni wale ninnu kɔni kɔfɛ fɛn min kɔni ye Nigeria finitigilakaw ye olu ka wulikajɔw bonyana kosɛbɛ min sen fɛ u ye dankari kɛ banbagaci wale tigilama 575 olu ka ɲɛnamaya la. An bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min kɔni ye Nigeria finitigilakaw ye u cɛsirilen don kosɛbɛ yaasa basigi ale bɛ se ka sabati u ka jamana kɔnɔna na cogo min na. Diɲɛ seleke naani tɔnba min ka baara ɲɛsinnen don kɛnɛyako sabatili ma OMS olu ye kunnafoni kɛ k'a jira k'a fɔ ko kunu Ebola bana kɛra sababu ye Congo jamana kɔnɔna na ni ka mɔgɔ 600 o de kɔni minɛ min sen fɛ mɔgɔ 139 olu bɔnɛna o ni na ka sanga ni Ebola bana ye Congo jamana kɔnɔna na. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu sɔgɔlen don an na sanga ni wagati ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni dilaw olu la aw kan bɛn kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka lakanako ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na.